Mishitana rajim bismillahirrahmanirrahim. Mali Kunafoni TV Flebao Mali Kono Mali Kokan. Anga émission kura mi sigileno n'a be foma la voix de la religion. Anga thème boli mun thème kambi oye faso kanu dine konona. Anga wole sira mogo mi mabi oye anga imam belebele imam mino imam belebele yɛrɛ de do koy. Ale be wajibu kɛ abe kunafoni di dinɛ tasira kan. Donc o de b'an bolo bi kana faso kanu dinɛ kɔnɔna na kono o wala ye. Donc an bɛna kuma di an ka imam ma a b'a yɛrɛ présenter a bɛ baara minnu kɛ a bɛ o baara ɲɛfɔ an ɲɛna. Imam ani yan kuma. An b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى النبيين والمرسلين وعلى آلهم وسلم تسليما. أما بعد أمبي تناونيني الله تعالى في على كانجي شيطان تورما وأمانا جين بارو بارا دمني أما دمني على تغو بركموي على مي جين هنا وتجي على مي لارا هنا وتجي وكما نيماني كيشي أمبي أونيني أني بركاو akolu jidi kira labani kira foloka Aminata de ani Abdullahi de Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ambe ala tanunen koka ala barikada anga mi meka kuma ira ana mi meka kuma nyiningali seme ana no e Monsieur Traoré kuma ambe yerefu ambe telesomina Mali Kunafoni amo o TV mina an lamɛbaaw koka ani Mali kɔnɔna anga foli bi aw bɛɛ lajɛlen ka a ɲɛmɔgɔw fo ka baarakɛlaw bɛɛ fo ka ala deli teleso in a bɛ ka Mali ka ɲɛtaa sabati a bɛ ka Mali dɛmɛ a ka baara la o kama hali sisan ala ka dɔ fara teleso in ka ala ka barika bonya ala ka barika bonya ala ka se bonya wa ala ka tɔgɔ kɔrɔta o kama ni an fɔ Monsieur Traoré an b'i yɛrɛ fo o kuma ka foli segi yɛrɛ ma ni kibaruya min bɛ ɲininkaliw la i k'olu sɛmɛna an ye min faamu ala ka diinɛ na komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min ko nin bɛ diinɛ ko fɔ nin bɛ diinɛ ko fɔ n'o ye silamɛya diinɛ ko ye ɲama n'a fɔra silamɛya ayiwa a nana diɲɛ de kɔnɔ n'a nana diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ woloma cogo min a ɲayɔrɔ n'a tiɲɛyɔrɔ silamɛya ye kiiri minnu bolo a kan o kuma ni ko i bɛ an ɲininka o la a émission kɔnɔna na an b'i fɔ k'i barikada k'an lamɛnbaa bɛɛ fo an bɛ kuma yira i yɛrɛ la sisan e bisimila. Sa imam belebele Mohamed Fofana donc an bɛ fɛ aw ka faso kanu diinɛ kɔnɔna na an ka hadisaw ani an ka kuranɛw ye min fɔ faso kanu kɔnɔ a ko olu walawala an ye. O kama an ye o kuma mɛn k'an ka kuma faso kanuni ka hubul watani faso kanuni an ka kuma kan kunafoni Mali Kunafoni TV a ye o ɲini an fɛ k'an ka kuma faso kanuni kan ala ye mun fɔ a la ala kira ye mun fɔ a la sallallahu alaihi wasallam o kama karamɔgɔw de sigi bɛ an kɛrɛfɛ yan wa an lamɛnbaa caman sigi bɛ Mali kɔ kan Mali kɔnɔ kan an bɛɛ filɛ o kuma an bɛ kuma in an b'a a da bɛɛ k'a ye wa an bɛna kuma ni hadisaw ye ani an bɛna kuma ni kuranɛw ye fana faso kanuni o wajibiyalen don faso kanuni ala sɔnn'o ma wa ala yɛrɛ de y'o kɛ fana ka da mun kan an ka kumaw bɛna se a yɔrɔ caman ma i yɛrɛ bɛ se k'a faamu n'i y'a mɛn faso jamana tɛ wa n'i y'a mɛn jamana diɲɛ kɔnɔna tɛ wa diɲɛ yɛrɛ dugukolo ala ye tigiw k'a la ale de y'a da nka a ye tigiw k'a la k'a kalifaw ma a y'o fɔ alikuranɛ kɔnɔna na a ko
suratu bakara konnana ala ka kuma sela ama ako nin dugukolo in an y'a fɔ mɛlɛkɛw ye k'an bɛna fɛn dɔ dilan dugukolo in sanfɛ ni dugukolo in n'an y'a da an bɛna fɛn dɔ dilan k'a kalifa o ma an y'o fɔ o kuma na o kɛla adama ye suratu bakara o b'o ɲɛfɔ an ye wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa ala y'o fɔ a ko fɛn min ye dugukolo in ye ne ala kɔni y'a da nka mina kalifa kɛla mina maa dɔ bila k'a kalifa maa kalifa o ma mɛlɛkaw yɛrɛ y'a fɔ ala ma o don a ko i bɛ sɔn ka fɛn da k'o bila dugukolo in sanfɛ minnu bɛna tiɲɛni kɛ minnu bɛna joliw bɔn k'a sɔrɔ anw bɛ ka yafa ɲini fɛ wa anw bɛ k'i saniya o kuma tɛmɛna ala ni mɛlɛkaw cɛ ka ni an fa adama ma dilan fɔlɔ ni ko an ka kuma faso kanu kan an fa adama faso ye dugukolo in ye ka d'a kan a ka ɲɛnamaya kɛla dugukolo in kan yan a n'a denw wajibi don faso kanu min fɔla la kuranɛ kɔnɔ ani min fɔla la ala ka kumakanw na o wajibiyalen don wa ala kira yɛrɛ o fɔ fana koyi sallallahu alaihi wasallam ala kira y'a fɔ an bɛ kuma ni hadisaw ye hadisa minnu bɛ yen ni bɛnkɛmɔw kan an bɛ kuma ni kuranɛ ayaw ye kuranɛ aya minnu ni a n'a kɔrɔw bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ maa sigi bɛ k'a filɛ telesoba in kɔnɔ aw balimakɛ n'o ye Muhamɛd Fofana an kalanna Kucala n'i ko madarasa Sabilu Rashad anw y'o o kalandenw ye wa an ka kalanw kɛla Kucala an ka kalanw tɔw kɛla yɔrɔ wɛrɛw la o kuma wajibi don nka an bɛ diinɛ kalan de kan an bɛ Bamakɔ yan bi an bɛ ka diinɛw lase wa an bɛ ka mɔgɔw fana dɛmɛ alimamiya siraw la o kuma an bɛ ala de deli hali sisan faso in an b'o min kɔnɔ ala k'a kisi faso in ala k'a tanga o kuma tiɲɛ don faso kanuni kuranɛ y'a fɔ wa hadisa yɛrɛ y'a fɔ kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hubbul watani minal imani ni ala kira kuma k'a ye a ko faso kanuni o ye nimaniya yɛrɛ dɔ de maa ma faso kanu i t'i nimaniya ba ye n'a fɔra ka faso kanu o ye kuma kɔnɔman de o kɔrɔ tɛ dɔrɔn k'a fɔ n bɛ faso fɛ o ye fiɲɛ de min nin fɛ ayi faso bɛ ɲɛ cogo min i b'o k'a la o de ye faso kanuni ye faso bɛ se ka tiɲɛ sababu minnu kɔsɔn i b'olu de to yen o de ye faso kanuni ye n'i ko i bɛ tɔn min na o tɔndenw bɛ baara min kɛ i b'o de kɛ n'i k'i bɛ faso fɛ faso bɛ jɔ ni kan min ye faso bɛ baara ni min ye i b'o de kɛ o kuma i y'o fɔ i da la i m'o fɔ i da la o diɲɛma y'o seere k'a fɔ faso kanuni ko e ye faso den ɲuman dɔ ye o kuma alikuranɛ yɛrɛ jiginna diɲɛ de kɔnɔ wa kiri bɛɛ bɛ tigɛ diɲɛ de kɔnɔ kɔntirandiw bɛ taa kɛ lahara de diɲɛ ye an fɔ adama faso ye parce que n'ale ye diɲɛ den fɔlɔ ye nka siga t'a la anw minnu ye adamadenw ye anw bɛɛ faso de ye diɲɛ ye wa adama ka ɲɛnamaya yɛrɛ a jalakilen kɔ ala fɛ alijana kɔnɔna na a nanen diɲɛ dugukolo kan ala ye min fɔ a ye ko dugukolo filɛ n y'a kalifa i ma nka kana tiɲɛni don a la adama tun bɛ ka dugukolo commandé o don parce que ale bɛ den minnu bange olu de bɛna bugu n'o sabatila o kuma adamaden min mana bila yɔrɔ min o b'o de kɔlɔsi adamaden min mana sigi yɔrɔ min o b'o yɔrɔ de kɔlɔsi jama o jama ɲɛmɔgɔ dɔ b'a la jama o jama kɔmɔgɔ dɔ b'a la n'o sabatila o kuma ni e bɛ afiriki kalifalen don e ma ni e bɛ continent asiatique la o kalifalen don e ma n'i bɛ Europe n'i bɛ Amérique o kalifalen don e ma yɔrɔ min kalifa min ma o bɛ jɔ cogo min kira o kira nana a ka yɔrɔ la a y'a jɔ k'a fɔ dugu tiɲɛ kan o kira in y'o fana fɔ a y'aw kɔlɔsi nin na ni bɛ dugu tiɲɛ ni bɛ jamana tiɲɛ ni bɛ diɲɛ tiɲɛ o kuma na hali bato n'o ye alisilamɛya ye i y'an sigila o min kɛnɛ ka ta a y'an wele o min na alisilamɛya yɛrɛ nana diɲɛ de kɔnɔ alisilamɛya tɛ appliquer lahara alisilamɛya ka baara bɛɛ ye diɲɛ de n'i ye ɲuman kɛ ayiwa o kuma na i bɛ sara o de la nka i tɛ seli lahara i tɛ sun lahara wa i tɛ bato foyi kɛ lahara i bɛ sara lahara de n'a fɔra ko ayiwa ni ko bɛ tɛ cogo la o kuma an bɛ ɲɔgɔn ɲininka de sisan ne lamɛnbaaw an bɛ ɲɔgɔn ɲininka ja alisilamɛya ani diinɛ minnu kɔnɔ alisilamɛya ɲɛ
yani alislamiya kana olu be nana de kay nyumaya ke ay nyanike na fala ay nyanike ni bi ka du kono emi dutigi ibi ka du de nya emi dutigi ibi ka du de nya emi jamana tigi ibi ka jamana de nya o kama imana kuma takata siraw sirafe ibina ye ambe make no Ibrahima ye nabi la Ibrahima ga kuma salama wa Qur'an aya de do suratu bakara ala kuma na Ibrahima aya keme ani aya muga ani woro ala Ibrahima ga kisa nya fo ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ako wa iz qala Ibrahim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatihi qalilan summa adtarruhu ila azabin nari wa bisal masir sadaqallahu alazim ne Qur'an ayade suratu bakara aya keme aya muga ani woro ibna Ibrahima ga faso kanuye Ibrahima ya muso na data kana nuye kan magan tutike muso fleima sinaya nana uni nyogonje ay kele na data min de Ismaila ay Ismaila na bata ninga na nuye wayasro maganti duguti waso dugu foiti ay tutike muso ni den ku ka baloya o bayira kala duguti sa parce que ma kunti nga aye munefo ako ni yorin rabbi nema ij'al hadha baladan ni yorin nge dugu kunteo ij'al hadha ni yorin ake baladan ake duguye aminan dugu mi hakili sigiledo a garanti ledo warzuqu ahlahu min samarati nga dugu infana ika mogo gerejige yirula yiridun o gerejige yiridun na parce que Ibrahima ba do sahili jamana do aba don jamana mino senetika ka sanjitinaka nga dugu ade numna balon dugolo mi nga nabna ke duguye aka ke duguye yiridun nga chaya yiridun nga na kono Ibrahima ba here samakana ade faso kono Ibrahima ba here samakana minti abiko bela jire nyini o kasega ke ako mana amana minhum billahi ma minu mana da alala ni dugu sigibaw ma mana da alala oni o gerejige herela wal yawmil akhir ni la harafana o noyewe alako wa man kafara hanni mingala kafiri komne ko nga yanja ka ke dugu barka mai maja ka yiri de onka kono ki sako be ka kono asirinde la haranyini na hanni mingala kafiri komi yika duwa mine ka ba dugu ngoni mije dugu mija hereb soro dugu ngono akuma hikma mebe ni kuma ingono jani sigile romi ikanga here nyini kanae mi mba kono ka dofaroka nga mi nta kono ko nyini ngani sigile romi ni yen kanumbaye imanga yenchia fio Ibrahima nunga tabulo kirao kiranana kira chamamba bola bokolola Yakuba faudo Ismaila fana faudo bo kiraw bola nunu la bani Israila kiraw be bola Ibrahima de la wabo choko kele ni la fana beba kalama Ismaila mi fana ni o sigile fle ni sahili kono ka foko ala ka ke duwe ni ala o duwo jabi ko ke maganye beba kalama Ibrahima ga duwo jabi la nga Ibrahima mi ambe make Ibrahima ya yira de ko dugu kaja ko ala ni ake dugu jali nete absaka ke dugu nga na kuma duwo ka bichi dugu hake mi njola no chila okacha jamana ni ame dugu jamana dedo okuma ibina ye mi ambe make Ibrahima yere ale ala deli dugu kaja o faso de nyuma ya de aya barake aya alkaba ujo atala ka nyini dugu kaja ka developer bo ibina ye okuma ja nini Ibrahima ka baraye ja islam ya yere nana isi yoro ka jadi here ka kuno toro ka bwa kuno parce ni ame faso kadi bebi lafiya romi wodi jaye ni ame faso mandi ate ko me busantigi du bebi tororo mi walmo toro ko ka charo mi afori mako faso mandi akuma Ibrahima ye duwo ke magan ye bebi magan yela bi magan mi ye bi nete bibi na ni duwo ute magan nu ye jamana model mi nu ye atseka ja parce que hereta kono ke here mi mbe ka foko ibse ka bolika ta no fe nga jie here bebi ta magan bi
Ibrahima ga duwawu kama wabo kama o magazin ma datugu ka fo Ibrahima kelin ga duwawu de bi mine ko ma to tati mine mama ya ngani ya kiga yoro ka ja ni hakili nyuma ye ani kewale nyuma ala ba jaybulu wodi kama ala fo ko hal ni mi ma ke islamé Ibrahima parce que Ibrahima be ala ka bara de la akala dili jembe ka ke islamé be ka tugu ala ko bo komi iye duwawu ke dugun hal ni mi ma tugungo dugun here ko ni abasoro yoro ni o kuma jatemine ibina ye dakurunya kele ibsega na yete o kuma na ja sanve yiri tige ja o ye semero nyumande akaja kuma na semero nyumande be sanve yiri tige ja jien ko isigi yoro kan yafolo wakila feve na benda na de kai kokolo no dabla no kala abi lafiya jien ya wa abi shini zoro kuma faso kanu ye wajibi de Ibrahima ye maganganu parce que adena musobna sihi o kuma ye duwo kai kasoro hali magante folo kasoro hali yorota kono folo okuma ibina ye okuma emi mfana ye mo nyenema ye okuma ibi isi yoro kanu okuma ni afolika kanu mi sigiro tanye no ye senede okay no ye bangene okay no ye mi ibo de ke okuma bija ya kuma famu na Ibrahima ininge wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ye Aminata dini Abdullahi din ay beyin ngola domi akela kira ye abi magangono aye santani flaka abi magangono abeka kuma mogo fe nga mogo ma chama ma hakilla famu uba neni uba to ya obi jien fe bekaka na nga kile ama magandanga abulaka bo magangono atara toifa waya so ka madina sigi make folo ayaka do bla uluna na ochopi no ya anga farafina ye habasha tuwuko ochopi ayre dimso dok mola weze na buye ani sayyidina Umaru nunu aye sahaba chaman bla oluna na ngama son fieu ka foko kuma au masone na maudanga au maganga kuma au banane na aya préféré ka dugubla ngama son fieu ka duguchi na Qur'ana aya obe amina sayro ma parce que ma do nyini ngali do be na tengu okuma ambe adresser au Qur'ana aya nuna na la sama ati seka kuma shita ka fo kame kuma minfo fo chugola mint na fam ala kira ba faso bladomi sallallahu alaihi wasallam atare toifa yemanya bola segila kana anane uya toro ka gien fembe kala kasoro na ye fatiata magangama maganti yetu amanya mingo ay maga ala kwa mako bom magangono ikata Madina وقرأنا سورة بي وقرأنا آية بي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت هل بهذا البلد ووالد وما ولد نين كلي محمد ندوينا نيندو يا سورة محمد بولا مغان شوفه أتاري جوكا إيكوفلة كمغان فلة أنيبه تسمع منوني يا فمو دغو يره شيشوني دغو كيچو كو علي de mina faso blata ala kira kashile o kashi fanga buyana ko sebe kasro mika toro bika jinya ko bedaka umanne ni mi mvo ma che kono mano dro ne titi miri fuela ma mingala nga keto ka faso bla yele ma ka faso fla kashila meleke jigina ay sharhu nurul yakini aya kitabu daila ba kono meleke jigina meleke ku kashi kunye me ako maganga di ne faso dedo ala fala surlaka ni sura injigi la uksim bi hadha al balad muhammadu ne ngale ni dugina no e magaye ifaso do ma kala ma kadi kele fleki gen kasoro ena ma nyani de kama ena ma jolle kama muhammadu nyengale makana wa anta hillun bi hadha al balad ni dugu indaga leno dodo bi gen bi chauffeur ngebi do midi plein ni mini dugu indima wa walidin wa ma walada nyengale fala ani faide mi wolo deni masa hake nyengala la muhammadu mi dugu indima dodo yoro ala yere muhammadu ka faso kanu donko fo ala ikale muhammadu nyengale ni dugu ina madima dodo bo ni awme muhammadu dinena yore seka dala ko mabina soro muhammadu dinena ka fo mami miseka ifaso chien ala yere bi ki kale muhammadu nete ala ba fa idro madima ban ala ikale fala ki kale dela okoro deni masa hake ne ala inkalala dugu yin tay dodo ifaso yin madima dodo nga muhammadu bin na domi maga anga kuma fo parce ne kuma damina fe do ba fo kana na maga mina ni kele de muhammadu bin na maga domi sallallahu alaihi wasallam tale madina sigi ka bin na maga domi akunganga do shufedi
ay tariku islamiya kitabu belaje nga ya faka mo ma ko an gana do shufe nete akan magan jakana tike ato dugu jela ya ko ma shi kana do ni kele kemine okay ni beke kun mati faso ci quoi mati faso nyami mati faso jatike baski ka sabati faso anane makan fana adone makan gono asorola ki kanu makan gauma ako makan ga au fe ne bena munge aula wayasuru ya dimso do fa uya ka kamene ngoro chama faka Allah uya ka du fere ka ke gloso e ka jien fe be daka fo here ouais fatia uba dakono ala to uba dakono na ngunana magante de du globi boy pew Allah nga ai akele ko ka se soro kana do magangono ai kanu maganga uma ako au fe ne bina muneke aula ko iko ni mi hine nete ni yake anyi ami dugu inji sesa iko ni mi hine amba kala me bi hine akonya fala obema tawa magami herela imani yoro yen bon okuma ni Muhammadu e mi yanga kiraye faso ya kala minu mi faso chi ngando ma de minu mi ga faso nyami ngando ma de nga faso de ya kale la bulla parce que amaso ataka se faso ma ama yami wa bulla asegle kana faso no fe kana faso ka tege kono ama mine ni kele akela ka faso ma onyi nga au fe ma o kechodi olu ya du saledo ako au masa ne ya fale no auma Allah akbar akuma faso kanu ote ka fo amodo dinena kira bede na naka faso kanu ni wadi kama kira o kira na naka faso to kofola bo kama ambi oro fo nga ma chambe an dinena parce que ala kira fana fo ko jieti wuli fo jiemi na chie nga nabi chie minu ngo uba le ka dinena de minu ngala ledo olu de bina kila ka jien dinen yele maka jien chie na e o kurana aya chama bambulo o hadisa o chama bambulo ka o fe minu mina dine jien chie ate comme na fo ne Muhammadu na minu ngama o lute minu mina do ne ka dinena ka fo ko lubi ne ka dinena olu de mina jien chie c'est Muhammadu e dine en famu sira mi fe olu na ni sira wore di Allah ni e shuye ni ke ka faso kono faso kanu tiela e bingani ke ka faso kanu tiela e de ki to wele ko ne malien nge e ka koke ni yini ngala la ka fok e malien to sonani ma ibi kungulo shuru o ba yiranga na jugu yini yoro wore e faso jugu do e ko bisa ka faso kuma shuru e ka yo dola angana ma wore yini e re bala faso dameu ani faso ka hera soro siraw e famaye e ka olu buruja ikana angana ma wore yini hani ma wore obe e fana bala nete kaya ben na minga we ibi chiyoro mi yenga lafia ni ala yake e yere kala islamé de i fa islamé wal ma kala ma yana ma de wal ma hal islamé ya ka bwala anga kuma obi sa Roma ala kira sallallahu alaihi wasallam atali Madina atara Madina ka usuro do baka dine na ngolu manjare jifu ka cha kosebe no yahudiya we chrétien fana be boli batolaw be tabulo chaman be do ti foi la parce que ni kon go dugu kaba ma qualité be ba ko a donné Madina o ya so Madina ka usrana do ko aywa na maka minu ndo maka dine na mo ludro de kama do ko ko anname abina appliquer ambere kuna o kele asraka fo annofema nunu ye no e minu nkwa kana Madina ako ay Madina nyemo be faranyonga anga sigika kuma ay sharh nurul yakini konna laje ay tariku islamia belaje kira donjugo Madina kono mi feka faso kan ni defo ne bi ken faso fe wo ere mi e faso were ni ntari faso la mi ke o faso inve fana ay faso nyemo be faranyonga no e Madina nyemo be aw soni kazraju ay u be faranyonga yahudiyaw chrétien boli patolaw minu ti foi la aya be faranyonga asorola ki e kanduma ne Muhammadu e ne chide ne ko ni mbola nga dugula mbulan na au fe ngane mana au fe ko wajibi aka ke ne ka dine na ne masiki yoro de soro mfasola
ngane be min yini aw fe akana aw shi kono gwa ka fo ko ne na me ko mina sharia do sigi aw kuna mi na o katola anga benganke convention ango kan yogonje ni mami nana ne Muhammadu no fe Madina kono ka bengele ay faranga chrétien yahudiyo ni mami nana ne Muhammadu no fe ay faranga ni mami nana o chrétien no fe Madina kono ne bi fara awka ni mami nana o boli botolo no fe ne bi fara oluka ni mami nana yahudiyo no fe ne bi fara awka Madina kono keleti ka kono o kuma o te dine ko ni mami nana kabla keleke andola kele na nga fara nyonga ngoge anto ge dine togola ambo ge faso togola o bengane kumi Muhammadu ni Madina kauche o de kama ni mami ngo ko islame nyeta na kafiri wal ma islame nyeta na tabulo wore ye galotige ima islame ado ala kira sallallahu alaihi wasallam bengan kela ani nuje akonga ni net bola kumita minkele Madina kofe akana foraneka ni chrétien mi bola kabita Madina kofe kabita keleke yoro were anti foro fanaka parce que yi reka intérêt aw yahudi o fala biti ngani mami nana ne Muhammadu ni mami nana ambe nofe Madina kono hanu nana o boli batolo nofe ami fara aw ka ko tigigen ami Madina koloshi kuma kore mi anga Madina koloshi kwa dine ko be nga jamana yere ka kishi anga hakili tola wallahi ay tabulo be yininga mimi wurudi tigiyo mi sufiyo ay je tabulo be yininga ala kira duna Madina domina ani demokrasi de duna ndado to kana le cité wa be meni ala kira no de duna beki take kira ye sanjoli ke Madina kono yahudiya kabila ube uka misiri ube boli sona ube ala kira ere sigi nyon do kira ere bi fatu domi yahudiya do kira taraka nege bleki do ma ko ka mugu domine parce que akabalo bana ko ke garantie ka nege bleki garantie kira fatu le islamo de on nege bleki mugu wari sara ka nege bleki la sigi ma ibina do orola faso kanuni oni dine ko ti fangle fe dine nana faso soroye fanga nyogo fam yoro do dila o kuma dine nana faso soro yoro minu mayana emi e dine tige de bo yoro glala ango yoro tuye ibado ja Madina kungeme yahudiya o ba kono nabi mami ngolo la ka foko islame nyeta na yahudiya e islame nyeta na chrétien abafa bon iga silame ne wonta borodo ngambe kundige Muhammadu mi sallallahu alaihi wasallam Muhammadu dona Madina domi ay chrétien fara nyonga ka yahudiya fara nyonga kanga janga Madina mara Madina toy yani akase Madina akunte maga ay santan flake maga ngono abika la ilaha illallah fo ni mi nzona atama bana ni mi maso atama awdilla ka me kitabu do kono kay muruta maga aw ya me yoro kele ka foko Muhammadu do kele la iba buwade iba neninde iba ka mo neni bu fakade ngaw dele ka me ko Muhammadu na ka convoi no ya na ka element nye ku dele ka muruta maga wal mo dele ka barita maga wa omake Muhammadu kuma ka kira yala aba fani jini aba Talib ay dine tiki beyininga senna ali wolo fawti abi Talibiya Muhammadu kuma ka kira yala abi Talibi kunte dine na ati Muhammadu ka dine na abi faw ka sira koroka nga Muhammadu bitaka kira ya kuma fo nana na kini mone soro abi Talibi fe abi dungi fala kata uba kala ti fefo fo abi Talibi yere ani mangan horondo de ba fo hiere la ne ko nte Muhammadu ka dine na ngani mama e bulonge de nyekele nyeshi Muhammadu min ta tan shuala inyana yoro ada ko ni Islamiyab ni fe bebibe Islamiyab sika akanyena maya ke tabulo bekoro tabulo to nun chama ni mason oma wode bina ni Islamiyab geni ka bo magan kata Madina wode be kira fenve na jien kono Islamiyab ka boala akira bebsa ka kira yake uta wajibi ka jako ya kuni madwala mi fa o kira shima na fo nga moto nu ne ba fo bwa on tala o ba fo ko bashite
o kuma bitu ta kani ma minu tugulu ko Ouais. o mo to no kila ka nyogon regrouper ka so ka fo ko bon ko on ta la wa aw yere take woni kama kira o kira nana mishi Traoré a kira be bolade kele ko mi ma mi ngono o ti boli uni ala bi nyogon ve nu ko u be ka sa sisa ma si ko muruta o ba fo ala idro ala bu be fa jugu be fa bo ni yoro ne keme ka jamana baw nye do islamiyala ko islamiyya nye tanay ma wore kasro ala kira yere no ya on islamiyya kundigi aye santani flaminge maka ani kafiru de kuma mouvement na nyongo ve fo kafiri ma obe olu taka dina no lu ba deme karsa won ti tay na nganta tisima ama ya mi ngo manga odi hagen kira ma magangele o bo au contraire ibina ye islamiyya ba yere nyini di boni mama e ko islamiyya ko bi mo nyini ama ka islamiyya fa islamiyya bi na mo jugu di kama ka nyini ka okli ni mi nso no bi doala o kira fembe temena mi maso o ti doala o kuma na afleni qur'ana aya o rofo alaka kuma selama ako muhammadu laysa alayka hudahum walakin allah yahdi man yasha suratul baqara aya kemen bi wolo flanifla ako muhammadu iko ni ka dine na ngaitse ka makishide ni ala de ma kana ma mi enja economy serenga okoro ki fe ka dota teke mako kishi mo fi ami ma fo fika douala olu ma modelo ka bara de we fika douala abi fuyede faman sha fal yu'min wa man sha fal yakfur طبعا bo even aye kiran muhammadu ye maganganu aya magan layini chomi magan bila mafleni hanni qur'ana obi kala magan ngono bi do bi kashi bi arabu do ye kashila bo ki kono alensere ya kashido nga ubkla ku miri tuguni ja muhammadu ku ngeme ka here mi nganu afaso e eske ni an yini ndo an fa ku nganga genwa kella ibini yoro ine ado kashi ku yudi o kumana ibina don muhammadu do na madina kono ka foko madina islam e jamana odo ote muhammadu ya kanyema ke madina kono madina 100% ma ke islam e jamana jama koni kacha ayi jama soro a jogo yi mogo tugo ko mogo sona tama parce que ya kela ami kele e yere kala ka molo ya itugula ko wodi islamia e ibi do manga me ko bon esge fitne islamia bi se ka kafiri yi wal maka boliso yi ka klaka temana wa islamia bol be wala kira odi bolo yusufu jatemine nabile yusufu ya ka service ke Egypt Misra nabila yusufu ya ka service ke aka fama oti yusufu ka dina na fiyo yusufu ka barakaye ka Egypt commandé Maria di mama jamana be duguloko yoro na fala duguloko affaire wo yikele mairie de bi kon duguloko affaire wo di mairie wo di ma Egypt no e Misra ye a dugulo territoire Qur'ana e minfo yusufu ka klenia na ka dania kama okuma na masake adama ka commandé na masake mi dine mina ani yusufu mi yusufu okumi dine mina kelinde Qur'ana e foya suratu Yusuf aya bi ulovlani woro Qur'ana ko ma kana li ya'kuza akahu fi dini li maliki illa an yasha Allah Muhammadu ay bi do manga mo yusufu kile ngo kira numbe escalier odi ubeka sira kile funi makira mi famu nete kira shite ko mi nga fineno ko kira donna na ko ka jeredo otei seli ke chugo bisaka bonyongoro shunke chugo bisaka bonyongoro nga mai kira shite mi ba fa mai ko do bina fo kakai omaka akana ke kira shita fo doka fo kaya ke doka na fo kakana ke Yusufu abe Egypt kono abe ka barake amoni no ye sawu ani bolu ladala ko bi ka batu ngatala ngabaka service la baka barala jamana ka dana da maka a dogoken mamina aya dogoken mine a balima tola comme o ya da matariku ye a dogoken ayo mine a balima tola alako ayi amine a balima tola ngama mine ka fo ka ba do masake ka dinena kumana aya mine de balima ya yorota fanfela kama nga ka fo kabina do masake ka dine na ute
ja jamana yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ jamana dɔ bɛ yen u bɛ mɔgɔw kunkolo gosi yɔrɔ min n'o ye k'a fɔ sariya ye tiɲɛ ye nka sariya bɛ boli silamɛ de kan nka k'a fɔ ko kuma ɲɛ ti da maa wɛrɛ kan min bɛ sariya kɔnɔ walima min tɛ sariya kɔnɔ o ye nkalon ye Yusufu y'a ka kiraya baara kɛ a tun bɛ jamana min kɔnɔ sariya t'a la a ye kuranɛ dayɛlɛ dɛ suratu Yusuf aya 76 ala sariya kun t'a la parce que a tun bɛ commandé sanfɛ a tun tɛ jamana masakɛ kun tɛ jamana masakɛ de y'a bila dugukolo kunna a bɛ balo di mɔgɔw ma sɛnɛko b'a bolo a balimakɛ nana a y'a balimakɛ minɛ ni fɛlɛ ye a balimatɔ ninnu k'a ɲɛnafin bɔ yan'a n'a fa ka ɲɔgɔn ye don min na nka abada lezina ala ko kuranɛ kɔnɔ ko nka a kana k'aw kɔnɔ ko Yusufu y'a balimakɛ minɛ k'a b'a don masakɛ ka diinɛ na dɛ jaa maa bɛ taama masa yɛrɛ nɔfɛ i bɛ taama jamana nɔfɛ e k'i ka diinɛ kɛ jamana n'a kunsinfa don n'i sera i bɛ t'i ka alijana t'a la o tuma na jamana ta ye a bɛ min kan a b'o kan ala b'i sara i kungo la ala b'o sara a kungo la nka ne ɲɛ ti da maa wɛrɛ kan ne ɲɛ ti da kafiri kan ala tun bɛ kafiri dilan ne m'a fɔ k'a fɔ ça fait fɛn min n'o fitinɛ ɲinina ma ɲi dɛ ne ko e ɲɛ ti da chrétien kan e ɲɛ ti da yahudiya kan parce que a bɛ chrétien kɔnɔ ale de bɛ kisi a bɛ yahudiya fana kɔnɔ ale de bɛ kisi a bɛ silamɛ kɔnɔ ale de bɛ kisi nka ala kira min ye an ka silamɛ kuntigi ye ani yahudiyaw sigila a m'a fɔ a donnen Madina a m'a fɔ ko yahudiya misiri ka ci ayi hali silamɛya yɛrɛ kɔnɔ hali n'a ye kɛlɛ kɛ a tɛ yahudiya misiri ci a tɛ chrétien église ci bon i bɛna mun ye sisan e ka diinɛ o kɛ nka maa wɛrɛ min b'i kɛrɛfɛ da la ala m'i kelen da dɔ ye i ta in faamu dɔ min i ta in faamu nka o t'e bila o tigi la ko fo k'e ta in faamu kira m'o kɛ n bɛ fɛ o yɔrɔ de f'i ye quoi kira m'o kɛ kira kuturuw ye gouvernement baaraw kɛ jamanaw kɔnɔ jamana min tun tɛ ala ka loi yɛrɛ kan nka u m'u bila k'a fɔ ko k'u ye se sɔrɔ k'u wulila k'a fɔ k'u bɛ jamana in ci o ma kɛ wa ala kira Muhamadu y'a ka magansigi kɛ a bɛ ka lahilalaw fɔ a bɛ ka kini du maaw fɛ yen olu tɛ lahilalaw fɔ yɛrɛ fiyewu nka tile kelen a ma ɲamaki ka k'olu kan parce que min fɔla dɔrɔn e min dame diinɛ in na e k'a kɛ fastaqim kama umirta o de fɔla bon ni nin yɔrɔw nana Muhamadu ye magansigi kɛ i b'u ɲininka ko loi min tun bɛ magan kɔnɔ ala kira ye san 12 min kɛ ko yeli o kuma o loi tun ye ala kira ka loi de ya la ala kira taara Madina sigi kɔnɔna na mais ala kira ye sigi min kɛ Madina fɔlɔ kɔnɔna na ani yeli i b'u ɲininka ko yeli taabolo wɛrɛ tun tɛ Madina wa taabolo wɛrɛ tun bɛ yen bon n'a fɔra e ye Madina ka den ye ne yɛrɛ Madina ka den ye ko an tɛ taabolo kelen na ne k'a fɔ n bɛ e fa o bɛ dugu cili de kofɔ bon i b'o fɔ ni i b'o kɛ ni sariya jumɛn ye an b'i ɲininka yeli i ka kira o kɛ wa n'o y'a sɔrɔ i ka kira m'o kɛ dɔrɔn e bɛ ko wɛrɛ de nɔfɛ faso ka bon kojugu o de kama ala kira n'a ka kiraya a n'a ka ɲumanya sallallahu alaihi wasallam a donnen Madina kɔnɔ a ye taabolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ taabolo bɛɛ k'i ta kɛ nka an kana sɔn Madina ka ci bon o b'a yira diɲɛ silamɛ bɛɛ n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bangena diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i ka taabolo kɛ nka kana to o yɔrɔ ka ci fiyewu kana ko kɛ min b'o yɔrɔ segin kɔfɛ fiyewu kuma bɛ nin yɔrɔ in de nɔfɛ kuma bɛ nin yɔrɔ in de nɔfɛ kuma i bɛna mun ye ni monsieur Tarawele ni ɲininkali b'i bolo ɲininkali dɔ bɛ imam imam an bɛ jamana min kɔnɔ naam an ɲɛ b'a la k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ ka silamɛya birifini da u kan o silamɛ ɲɔgɔn bɔnɛ o ni na est-ce que silamɛya kɔnɔna na komi i ka kumaw sera ma e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ olu mɔgɔw ɲɛna ani mɔgɔ minnu bɛ k'u bila u la Jawara ni monsieur Tarawele an ɲininka kuranɛ ayaw de bɛ kuma ya kuranɛ ayaw de bɛ kuma ne bɛ n yɛrɛ dɔn e b'i yɛrɛ dɔn nka kuranɛ aya o ye an bɛɛ jɛ de ne tɛ taa e tɛ taa nka kuranɛ aya de an bɛɛ jɛ
k'a fɔ ko n bɛ silamɛya na ko n tɛ fɛ ka maa wɛrɛ ye n ɲɛ na o tɛ silamɛya ye k'a fɔ i bɛ silamɛya la hali ka maa wɛrɛ sɔsɔ min t'i ka diinɛ na o tɛ daga k'a tigi kɛlɛ a tɛ daga ko mun na k'a ma don i ka diinɛ na mais suratu Ankabuti m'o aya fili kan bismillahir rahmanir rahim aya 46 wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan akana kitabu tigi shi soso ku kele akana kitabu tigi shi soso sosoli bambali itati ke mu ma modeli de abegalo la nabu kuma fe kabi debake illa billati hiya ahsan aya keni ni fochogo nyumae kana chrétien la gauche islameto nabi fe ko dina wolo ma nyongo bolo aya ke debaye aya ke sigi ka foye ahsanu mingai kitabu tigu ni jongi kitabu tigu minu vo na fo ko chrétien wala be ba fo jifu yoro ma do be fo so ere konnana olu bi yala la de ko dro ere ka islam yake chugo manne me fa kasoro ayre ka wala ila la ko bo ala ere kando ma de ala ko hali min ti ka islam yala itis ka fu ba neni tede hali ni bi kuma fe kuma yuma bon ni ma soro mi ngo ala akbaru ko chrétien fa wala ko yahudi fa iba fa ni ayab me otwe silamia ere taifolo silamia ere manani kele wallahi ubika kele aya minunta abika komina fo ni kele daminena bulokuru bala muru bala ibisa ka ma fa chiko ibo kala bate yero nyuma nte kele kono bate chen yo obo silamia de manani kele nye jango ka fa ka muru kala wala ma ka bulokuru kala kan nini ngala silamia ya ka maganzigi ke ama ma kele uya kele ka kele do blaka na ochopi amanya silamia kundigi no ala kira muhammadu abulla kata maka kata madina atale madina ama muruda jay manga ude klela ka ton sigi ka waru fara nyonga kanga keleke mino labe angata no fe ale retede dugumi ya maranga to chi amba ale fa ka dugumi ya marako fana fa ko lu chi ko bapeo ko muso kan zunguru ye ko de overe sugula Qur'an aya minede parce que nayni vogo tariku ko tebi do manga o teji silamo ko to ta sirada mo gonye silamo ko to ta sirada mo gonye ko biuka ku kana folo mine ibu manga meti ni ngura na aya inaje parce que anga kitabu chama nzebela mado duna nga dine na kungulo bawdo duna nga dine na jako ya de la parce que nyabala obina sa wal mo bolo fo mimine akuma ko bi do dine na nga ma chama minu ndunu yere ma dine na chama ngumakala Sayyidina Abubakar yesan bisabani kosoro kaso ati bismillah do amatubi folo sallallahu alaihi wasallam ala kira ka saba girma infenve aship ma do peremandela ashima madrasa ke ashima école ke ube baliku yale muso furule du sane ubi commerce la kuma mi uye dine ne me kasoro ka do dine na parce ala kira sambi nani de kila kira ye ala kira ke sambi nani do mina Sayyidina Abubakar kumi sambi sabani konondo ati kira do ati foido mais non sabatila onga olu kala Qur'an drusho ko fe yoro ikon ba don o yoro la ka fo alislamia anana na chomina kira ka santani fula ke o magangele konna ne uya ne ka giye ko be daka amma ya bulla ka ta Madina atale Madina maganga odi be ka ton sigi ka waru fara nyonga ko angani tono ango do bamuru ni nyame oni keleke feuna angata Muhammadu no fe ka fa dugumiya a khalifa ko fanaki Qur'an aya mimo dama Qur'an aya fleni alaka kuma selama ako bismillahir rahmanir rahim suratul hajj aya bismani kononto ako uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim lakadir uzina jendila lil ladzina muhoma yuqataluna minu mikakele minu mikafaka jendu no masa na ya famena binde kera uluka binde kelo ka fu wi fasobla kata yoro wede anta to ituni
ni aw fala ma dugukolo kɔni dilan fo ala de y'a dilan ala fala tɛna ka diinɛ ba tile kelen i y'a faamu bon o kelen ala y'i to a ka sebaaya la k'a fɔ ko sisan kɔni n jɛna n'a ye o kuma silamɛya yɛrɛ défend dɔrɔn de nana silamɛya kɔnɔ n ye kuma in faamu yɛrɛ défend dɔrɔn de nana silamɛya kɔnɔ ne tɛ tile kelen silamɛya m'a fɔ k'a bi maa dɔ don a ka diinɛ na diyagoya o b'a fɔ ko kɔfɛ jamana minnu bɛ yen n'a kɛla ka taa olu la o y'a sɔrɔ olu ye partenariat de kɛ ni Makan ye Makan m'aw financer nafolo la m'aw financer fɛnw na walasa ka se ka silamɛya kɛlɛ cogo min o kuma o kɔfɛ jamana minnu bɛ yen ni ala olu fɔ Muhamadu ye Muhamadu sɔrɔla ka taa n'i bɛ yiri tigɛ b'a gili tigɛ de i ma ko ye sa wa ne tɛ silamɛya ma mɔgɔ kɛlɛ Imam Fofana kuma faamuna kuma diyara n ye n'i ye silamɛya yɛrɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ la faso kanu o b'a ko fɔ jolibɔn t'a la donc Imam Fofana ne ko e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔ minnu bɛ silamɛ minnu b'u sigi k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma jugu f'u kan e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o silamɛw ɲɛna k'a fɔ olu tɛ silamɛ ye silamɛ k'i sigi i ɲɛma i b'a bilasira de ne tɛ ni mori ko diɲɛ bɛ wuli sini a yɛrɛ n'angolo b'a la o ala ye min fɔ an ye wajadilhum billati hiya ahsan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana n'a kila o de kuma fɔ la mais n'o kuma fɔ la min bɛ kɛ e mara wa ala de y'i mara d'a ma i b'a ladi de i bɛ kuma fɛ de nka n'e ko i b'o kɛlɛ i yɛrɛ fɔ a de ala kira ye Makan kɛ ala kira ye Madina kɛ o kira si ma na ne ma Seydina Yusufu fɛ yan Yusufu tun bɛ gouvernement min kɔnɔ o ni Yusufu ka taabolo tun tɛ kelen ye o nka Yusufu ye gouvernement ka affaire accompli silamɛ ye i yɛrɛ de al-islam al-istislam al-silamɛya yɛrɛ min bɛ fɔ a kumakan kuma min do istislam e k'i yɛrɛ di man kuma bɛɛ o de f'e ka don a la o tɛ silamɛya kɔnɔ a ye mɔgɔw don a la bilahi o tɛ silamɛya kɔnɔ ala ye min fɔ dɔrɔn Muhammad ne bɛ min ɲini fɛ e k'a kɛ man ni maa min tuguli ko a banna sayazakaru man yakhsha wa yatajannabu hal ni ne sɛbɛnlen don kuma kira fɛn fɛn nana a si mana dɔrɔn ko n'a ma kɛ m'aw fa sisan i bɛ kira bɛɛ compter ka na o kira tɛ yen bon kiraw bɛna faso min kɔnɔ a ka ca la i ka faso kanu yɛrɛ degré dɔn kira dunan na man di quoi k'a fɔ ko i bɛna faso dɔ ye dɔrɔn ko kira dɔ nana a kɔnɔ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ayi o faso yɛrɛ wolo dɔ de bɛ kɛ kira ye n'o kɛra kira ye o bɛ sɔrɔ ka faso jɔ k'a fɔ o kumana ni min bɛ bi o kan o bɛ sɔrɔ ka bi o kan ne tɛ k'a fɔ ko jamana min n'i b'a kɔnɔ i b'i ka silamɛya de kɛ taabolo minnu b'a kɔnɔ ni olu n'i ka silamɛya tɛ kelen e ka silamɛya jogo de bɛ se k'a to olu bɛ tugu i kɔ o la e ka silamɛya kɛwale de bɛ se k'a to olu bɛ tugu i kɔ o la nka k'a fɔ i bɛ kɛ kɔridɔn ye k'i yɛrɛ ka kɛ muru ye k'i tan fara silamɛya m'o fɔ maa si ye tile kelen ala kira ka Makan sigi kɛ tile kelen a ma fɛn fɔ Makan mara cogo la a kumana diinɛ cogo de la tile kelen a ma Makan fanga dɔ ɲini donc karamɔgɔ bɛ se k'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ a ma bila jamana ɲɛmɔgɔ fana na u bɛna dɔ wɛrɛ min f'u ye dɔrɔn ko kumana ko zon tigɛ ka tigɛ walima jɛnɛkɛla ka bon ka faga silamɛ yɛrɛ bɛ taa sonyali kɛ kuma min yɔrɔ o y'a sɔrɔ i bɔra silamɛ ɲumanya kɔnɔna est ce que maa yɛrɛ kan k'o modèle miiri i bɛ taa ɲɛ de miiri wa walima an ka bin kɔlɔn kɔnɔ i b'o de miiri n'a y'a kɛlen n'i b'i ka du jɔ i b'a fɔ ayiwa a y'a jija a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ n'i ye faso kɛtɔ ye ka kasobo jɔ gansan tɛ o a bɛ fasobo jɔ o y'a sɔrɔ hakilila wɛrɛ t'a la tuguni a yɛrɛ ɲɛ b'a la ko in bɛ yɔrɔ min na sisan o tuma nin juguman ninnu an ka ninnu mara dɔɔni an t'u fɔ dɛ an k'u mara dɔɔni ka hakilila wɛrɛ d'u kɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko kuma o bɛ min na a man ɲi o kuma min bɛ taa jamana taa ɲɛ o b'o taa ɲɛ o kuma an bɛ taa ten de ni silamɛya ko a bɛ jamana o jamana mara ala kira ye Madinɛ mara ala kira donna Madinɛ don min a m'a fɔ ko tɛgɛ ka tigɛ a m'a fɔ a ye zo kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan ala kira donna Madinɛ kɔnɔ a ye ɲuman kɛ a ye juguman dabila bon silamɛw n'aw donna quartier min kɔnɔ a bɛ silamɛya baara ɲuman de kɛ mɔgɔw b'aw nege minɛ u bɛ tugu aw kɔ n'o ma sɔn o ma
akoni yɛrɛ bi so ite ka tigɛ wa etna songa shweni kɛ o etna songa jɛnɛ kɛ o etna songa ni shi kɛ o abo ka fɔ ko silamɛya kɔnɔna na ka fɔ ko ni silamɛya nana jamana dɔ kɔnɔ ko fa ka bila tigɛ la o ye galo ye lamɛdɛ kuma ninnu kɔnɔ ka dun dɔɔni nga kuma ye yɔrɔ min ye galo no o kɔrɔ ye jumɛn ye tigɛ bi silamɛ de kan silamɛ de tigɛ bi tigɛ nga i bi jamana min kɔnɔ yahudiya min bɛ o tigɛ tɛ tigɛ o tigɛ diinɛ na o maa min bɛ ka diinɛ na i bɛ i ka sariya de appliquer o kan maa min tɛ ka diinɛ na wa e n'o b'a dɔn i ma dugukolo in da i ka diinɛ a ka ca la a nana dugukolo yɛrɛ de kan i ka ala deli a ka taa ɲɛ o kuma i bi kira o kira nana a kumana mɔgɔw fɛ ni juguw de ye kɛwale f'i sɔnna kira o tɛna ni sanction ye k'a fɔ dɔrɔn ayiwa n'i ma nin kɛ dɔrɔn nin de bɛ yen la o tɛ kiraya kɔnɔ première phase ye min bɛ yen dɔrɔn jamana kɔnɔna na a dagalen no silamɛya kɔnɔ wa diɲɛ yɛrɛ dala tɛ cogo de la silamɛ tɛ diɲɛ yɔrɔ si ko kafiri tɛ yen silamɛ tɛ diɲɛ yɔrɔ si ko chrétien tɛ yen silamɛ tɛ diɲɛ yɔrɔ si ko yahudiya tɛ yen ɔ ne nana fɔ ko bɔn ko fɔ ninnu bɛɛ de ka yɛlɛma bɛɛ jɔlen ɲɛna midi plein ko ninnu bɛɛ ka don e ta la i ka kira kɔni m'o kɛ o ye fitinɛ de ye o ye faso ci de ye o ye jamana tiɲɛ de ye ne tɛ o tɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ a y'a hakɛ min jiginna magan kɔnɔ a ye magan cili fɔ wa a t'a kɔnɔ kuranɛ a y'a hakɛ min jiginna a y'a 600 ni 666 a t'a kelen kɔnɔ k'a ye dugu in ci a y'a dilan n'i ye maaw fa minnu e nana minnu yɛrɛ sɔrɔ u bɛ k'i mara an ka fɔlɔ maakɔrɔ minnu nana mali yɛrɛ dakurunya kelen an ka maakɔrɔ minnu nana u nana ni kɔlɔsiw ye u bɛ ala wele minnu bɛ taabolo yɔrɔw kan u b'u nege minɛ u jogo n'u kɛcogo fɛ u bɛ don diinɛ na u nana ten de dugu minnu nana sɔrɔ n'olu duguw ko an tɛ sɔn u ma foyi fɔ olu ye o dugu wɔɔrɔ kɛla k'a fɔ ko bɔn an b'i kɛlɛ o yɔrɔ mali kɔnɔ mali yɛrɛ tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ i t'a ye diɲɛ yɔrɔ si ko silamɛya de wulila ka na dugu dɔ la k'a tɛna misiri dɔ jɔlen sɔrɔ yen minnu b'a fɔ k'a fɔ parce que taɲini bɛ yen quoi ne mago bɛ fɛn wɛrɛ la nka min ka carte d'identité ni n ka plaque kɛ nin ye olu tɛ fɛn siya kelen ye ne tɛ faso i bɛna faso de kɔnɔ fasi bɛɛ fɛ a b'i jɔ cogo min an tɛ sonyɛni kɛ anw silamɛtɔ n'an bɛɛ ma sonyɛni kɛ yɔrɔ bari ka caya cogo min bari tɛ caya ten o n'i ye gulɔ cayalen jamana kɔnɔ o ye ko wɛrɛw de ye ne tɛ n'o sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la mali kɔnɔna na maa hakɛ min bɛ tigɛ kɔrɔ ta juma misiri la min taa juma na min taa juma na n'i y'o maa hakɛ jateminɛ k'o filɛ n'i ye gulɔ cayalen i bɛ taa sɔrɔ olu caman bɛ olu t'a la de o b'a fɔ b'a la o t'a la de nka silamɛya taabolo si tɛ yen ko min bɛna mɔgɔw kama ko m'aw kɛlɛ mɔgɔw de nana silamɛya kɛlɛ kira mana maa kɛlɛ kama mɔgɔw de ye kira kɛlɛ bon maa ma tugu la kira kɔ fana olu de ye kira nɔfɛ tugubaw kɛlɛ ne tɛ kira ka maa si ma maa si kɛlɛ n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ. faamuna imam Fofana o faamuna komi an ka émission bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma donc ni mɔgɔ min mago bɛ imam Fofana na i bɛ se ka a contacter a bɛna ka numéro fɔ ani kumakan laban minnu b'i bolo ni émission kan n'i bɛ se ka i ka folikanw lase mɔgɔ minnu ma ani i ka numéro n'i bɛ se k'a di mɔgɔw ma donc an bɛ émission kuncɛ ni i tilala olu la an bɛ émission kuncɛ. o la kumakan laban min bɛ n bolo o kumakan laban aya 1 dɔrɔn suratul mumtahina aya 1 dɔrɔn o aya 1 o kala n ko o yɔrɔ fɔ o kuma na kuma ka gɛlɛn i ye kuma faamu lan tanfa'akum بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الممتحنة لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلكم في دين على تي أو بالي فيو مغمنو ما أو كله دينكو كما ولم يخرجوكم من دياركم وما أو جنغ بواكا دوكنا أن تبروهم على تي أو جلكي فيو فأكا يما يكولوي وتقسطوا إليهم أكا كليني يا سباتيانوجي إن الله يحب المقسطين على بكليني ما كليني وفي صدق الله العظيم يعني كما فهموا كو على تيسون فيو أو كو بإسلامي على ما منو تالا وما أو كدينة كيه كافوكو باو كله وما أو جينا بوكا دوكونو مغيا مينغانا تمان يوكونشي ني على واجبيا أكا أكوكي
ay mɔgɔya tɛ ma ɲɔgɔn cɛ ani maa min bɛna dɔrɔn ko bɔ k'e tɛ diinɛ na e kan ka faga olu de bɛ diɲɛ laban na sisan ne tɛ min bɛ yen dɔrɔn mɔgɔ o mɔgɔ min kɛlɛ aw silamɛw kɛlɛ ni ala tɛ jɛn n'a ye f'i a k'olu kɛlɛ diinɛ t'i ta ye ala ta de don o kuma o yɔrɔ defo in de ye maa caman kunkolo ɲami o kuma ko ni maa min tɛ diinɛ ko la dɔrɔn a y'o fɔ walima a y'o kɛlɛ bon o ye faso ci de ye ne bɛ n'e kɛlɛ diinɛ ko in kama diinɛ in t'e ta ye ne ta tɛ ala ta de don bon ni ne ninnu bɛɛ ye faso kelen ye Jawara ni ne ye fa dɔ bɛ bɔ faso hɛrɛ la ni e yɛrɛ ne fa dɔ bɛ bɔ faso hɛrɛ la nka e min nana bin ne kan e de jo t'a la kuma in kɔrɔ de y'o ye o la Mali kunnafoni nin ye réseau ba in an bɛ ala de deli Mali kunnafoni TV min filɛ nin ye a bɛ ka dɔnnibaaw fara ɲɔgɔn kan u ka kuma ni hakilila ɲuman ye an bɛ ala de deli ni téléso in ala ka fanga don a la ni téléso in ala ka barika don a la wa silamɛya in an bɛ ala deli ala ka kɔrɔta Mali ani fasotigi bɛɛ ala ka faso bɛɛ ja Mali n'a sous région ninnu bɛɛ yarabi ala ka diɲɛ ala ka fitinɛ bɔ a kɔnɔ ma ni maa min mago bɛ anw ka numéro la an ye kuma minnu fɔ kɛlɛ tɛ dɛ ɲɔgɔn faamuyaw de don ne ye diinɛ in faamu ta de n'o si kɛmɛ k'a faamu cogo min i bɛ n wele i b'o fɔ n ye ne ka numéro 70 70 70 60 00223 62 70 70 60 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala imam kuma diyara n ye an bɛ imam fo a n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ a n'a ka kalandenw an bɛɛ fo aw nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bonyana an ma donc an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye an ka émission filanan ni ala ye semaine wɛrɛ yira an na an bɛ na o diviser imam i bɛ se ka fatiha ta an ka émission kun cɛ ni fatiha ye. Fatiha an bɛ fatiha di an ka imam Umaru Jakite. فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين الخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والسلام على المرسلين الحمد لله.